E min ye muso ye, muso min ka di i ye, o dɔ bɛ o bɛ muso ye, muso dɔ ka d'a ye, mɛ i tɛ se k'i kunko fɔ muso ye. Ɔ ko muso in k'i kanu don a la sisan sisan, a ka k'i fɛ, o dɔnnibaga man ca. Amidu So ye dɔnnibaga dɔ ye. O bɛ fana, e ni muso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, muso in y'i janfa ka taa k'a muso karaba sisan sisan ka na n'a ye, o dɔnbaga dɔ ye Amidu So ye Mali jamana kan. O bɛ fana, e min ye farafin ye, i finnen de don, ɔ i bɛ tubabula, e ye farajɛ dɔ ye, o ka di i ye, farajɛ muso i b'a fɛ k'a furu, ɔ ka ala jugu k'o karaba sisan sisan, nanzara de ye ala jugu ye, k'o karaba sisan sisan, o ka k'i fɛ, o ti mɔgɔ wɛrɛ fɛ ni e tɛ, o n'a ka fɛn bɛɛ ka bɛn e ma, o dɔnbaga ye jɔn ye? Amidu So tile kelen mori. Ɔ o la, o de la tanga muso bɛ tafe siri, muso bɛ tafe de siri, a bɛ tafe siri ka taa numanbolo fɛ, ou a b'a siri ka taa kinibolo fɛ, a b'a siri ka taa yɔrɔ yɔrɔ. Tanga muso kɔni bɛ tafe de siri. Ala ye musoya fɛn minnu fɔ, o dafalen don a la. An t'a dabali fewu ka dɛsɛ a la, ayi, ka dabali ka dɛsɛ la, ayi. N'an ye min f'i ye, o kɔni d'a ma. N'i kɔni m'o d'a ma, an t'a kɛ, an tɛ moriya kɛ mɔgɔ ye. Fi sabilillahi, fi sabilillahi tɛ moriya la, an kɔni t'a kɛ mɔgɔ ye. O kɔfɛ, an bɛna kuma suratulu za wagati kan, fɛn min bɛ adamaden ka fɛn bɛɛ jidi k'i kɛ fɛn bɛɛ tigi ye. Ni Ala y'o kudamu di Amidu So ma Mali jamana kan, maa kelen n'a m'o di mɔgɔ fila ma kalo kɔnɔ, ni bɛ mɔgɔ baden kɛ nafolotigi ye za wagati min na, san kɔnɔ ni bɛ mɔgɔ baden kɛ nafolotigi ye ni za wagati min na, za wagati min n'a yɛlɛma bolo 11 bɛ Amidu So bolo, ni bɛ saba kɛ adamadenw ye, ɔ ni bɛ saba kɛ adamadenw ye, o Amidu So, o za wagati yɛlɛma bolo 11 de bɛ ne bolo, n bɛ min don a la, n ye kudamu sɔrɔ ale la. O za wagati ne de bɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye. N kan tɛ wari ma de, n kan bɛ nafolo de ma. Fɛn b'i bolo, fɛn min i t'a da dɔn, o de ye nafolo ye. Fɛn b'i bolo, fɛn min i t'a da dɔn, ou bien fɛn b'i bolo, fɛn min i ka dunta tɛ se ka s'a ma fewu, o de ye nafolo ye. Mɛ wari ye fɛn min b'i kun, i b'a dun, i bɛ fɛn min jate dɔn. Ɔ e min fɛn t'i kun, i b'a fɛ ka kɛ fɛntigiba ye, f'i t'i ka fɛn da dɔn. O bɛ e min miliyari b'i kun, i b'a fɛ ka fɛn fara i ka miliyari kan, o za wagati de bɛ se k'o kɛ. O za wagati yɛlɛma bolo 11 de bɛ Amidu So bolo, n bɛ min don a la, mɛ a kudamu bɛ n bolo, o tɛ mɔgɔ bolo Mali jamana kan. Maa min mana kanu ka maa kɛ fɛntigi ye, wagati min na, ɛri min na, sɔgɔni min na, miniti min na, ni Ala bɛ sɔn ka sabu kɛ za wagati ye, Ala kɔni y'o jinabɔ Amidu So de ye Mali jamana kan. O za wagati kolonkisɛ, sunkalo in na, a ye maa min kɛ nafolotigi ye, kuncili t'o ban, a ye mɔgɔ min kɛ nafolotigi ye. Mɛ n ye n kale mɔgɔw ye de, n ko za wagati kolonkisɛ, ni miliyɔn 1 tɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo, n t'a baari ye, n t'a baari ye. Ni miliyɔn 1 tɛ, n t'a kɛ. Ni miliyɔn 2 tɛ, n t'ale kɛ. Ni miliyɔn 3 tɛ, n t'ale kɛ. Ni miliyɔn 4 tɛ, n t'ale kɛ. Ni miliyɔn yɛrɛ tɛ, ne tɛ za wagati kolonkisɛ yɛrɛ baara mɔgɔ ye. Parce que za wagati kolonkisɛ, ni ne y'a baara mɔgɔ ye, n'i ye ne ladimi yɛrɛ yɛrɛ, ka ne ladimi ka ne sen dan na, ɔ n'i ye ne ladimi, ne b'a baari ye. Ni ne y'a baari ye, ɔ e bɛ Faransi, e bɛ États-Unis, e y'i tɔgɔ di ne ma, k'i ba tɔgɔ di ne ma, ɔ e bɛ min fɛ, e y'o fɔ ne ye, ɔ ne b'a baara. Ni ne y'a baara, a dan ye dɔrɔn ne ka wari bilenman sɔrɔ. Wari bilenman n k'o sɔrɔ dɔrɔn. Wari bilenman ye jumɛn ye? Komi dɔrɔmɛ 5, komi dɔrɔmɛ 1, komi dɔrɔmɛ 2, ne k'o sɔrɔ dɔrɔn. Ni ne y'o sɔrɔ, wari bilenman in, ne bɛ saraka da kan. Ne bɛ tila la wagati min, ne bɛ saraka da kan ka wari bilenman ninnu tila adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, k'o tila mɔgɔ baden ni ɲɔgɔn cɛ, denmisɛnnin ninnu minnu tɛ kodɔn fɔlɔ, k'a di olu ma. N b'a di olu ma yɔrɔ min na, i ka duwawu bɛ minɛ sisan sisan. Amidu So tile kelen mori. Donc n balimaw, Ala ye bɛɛ so i sɔn fɛn na za wagati. Ɔ tellement Ala ye ne sɔn a la, n'i yɛrɛ b'a fɛ k'a dɔn za wagati yala Amidu So t'a dɔn wa, ɔ to ka to k'i to ka za wagati kalan, i k'i da n'a ye. N'i y'a kalan k'i da, i tɛ su 3, su 4, su 7 k'a kan, n'i ma sukɔ ne la abada, lezo tɛ kɛ. Ɔ i k'a dɔn ko ko dɔ bɛ ne bolo za wagati la, parce que ne y'a fɔ n ko dɔnni minnu ni adamaden yɛrɛ tɛ pan u kunna, Ala ye ne ko dɔnnibaga de ye Mali jamana kan, maliyɛnw y'o seere. Ɔ n'i ma se Amidu So ma ko fɛn tɛ n bolo, Ɔ, n'i ma se Amiruso ma ko nafolo ko, n'i ko ko miliyari caman b'i bolo ko ne tɛ se Amiruso ma, i sigi, Ala bɛ kɛɲɛko dɔ yir'i la. N'a m'i den kɛ k'i kɛɲɛ, a bɛ n'i muso kɛ k'i kɛɲɛ, parce que dɔnnibaga ou bien nafolotigi ka lajarabili ye fɛn fila de. Ɔ, ni Ala ma muso kɛ k'i kɛɲɛ, Ala bɛ i den dɔ kɛ k'i kɛɲɛ. Ɔ, ni ninnu fila y'i kɛɲɛ dun, ɔ, i bɛ se Amiruso ma ninnu na o, parce que ninnu baarabaga kodɔnna la, a dɔgɔyara. Ɔ, n'i ma se ne ma o la dun, ɔ, i bɛ dingɛ dɔ dayɛlɛ, dingɛ min yɛrɛ bɛ dɛsɛ k'a datugu, i tɛ datugubaga sɔrɔ a la, i bɛ se ne ma a la de. Parce que adamaden mana kɔrɔse diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i kɔrɔsera diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Amiruso de b'i décrocher, k'i décrocher pepewu. O kɛra diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na, k'i kalela de, k'i ma se ka bɔ fewu, ko dɔɔnin de b'i bɔ. Ni tile kelen ye ɲɔgɔn sɔrɔ, n ko alo, i ko alo, n ko nin di yan, i sɔnna k'o di ne ma, ne b'i décrocher ka bɔ o yɔrɔ la. Ala sɔnn'o ma. Dakurunya kelen fila, an bɛna fɔ sanu baarakɛlaw kan. Mɛ n kan tɛ sanu baarakɛla minnu b'a fɛ ka fitinin sɔrɔ de, ne kan t'o ma de, parce que min na ne tɛ sɔn ka kuma sanu baarakɛla kan. O bɛɛ de tɛ sanu baarakɛla ye, wala bɛɛ tɛ sanu baarakɛla ye. Cogo di? Sanu baara, ne t'a baara ni sanuko, ne t'a baara mɔgɔ ye ko n b'a fɛ ka dɔɔni de sɔrɔ. Non, ne bɛ sanu baara daminɛ kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 4 de. Ɔ, parce que Ala ye fɛn dɔ da, o fɛn in, n'i y'a ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, a ka ca Ala fɛ sanu bɛ yen. N'i y'a ye yiri o yiri fana sanfɛ, a yiri fana bɛ kɛ, a yiri fana bɛ sanu di mɔgɔ ma. O fɛn ye fɛn jumɛn ye? O fɛn ye nɔnsi de, parce que nɔnsi ale de bɛ yɛlɛma yɛlɛma cogo min ka d'a ye. Jinɛ fana, Ala ye jinɛ fana kɛ fɛn ye, Ala y'o sawura di jinɛ fana ma, jinɛ fana bɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma cogo min ka d'a ye. O de kama sanu ye jinɛw de ta ye, parce que Karuna de ta ye sanu ye. Ala ye sanu tunu Karuna de la, jinɛw de ye sanu tunu ka sanu bila diɲɛ dugu dugukolo jukɔrɔ. O la, e min b'a fɛ ka sanu sɔrɔ, a caman baden, a caman baden, a kilo baden ka kɛ sanutigi ye. Ɔ, Amiruso tile kelen mori mɛ fi sabililahi tɛ. N'i ye n ka min f'i ye, i b'o di ne ma, parce que Ala ye ne sɔn sanu baarakɛlaw la minnu ni u ye miliyɔn caman caman sɔrɔ sanu na, a kalanden ka ca n bolo. Ɔ, mɛ nin ye message fitinin ye ka mɔgɔw bɔ fili la dɔɔni. Ɔ, na an minnu b'a fɛ ka message ci ma, nimoro minnu bɛ tɛmɛ tɛmɛ, a bɛ vocal bila o kan. Mɛ a y'a kɛ Ala kama, kira kama, a ka weleli nɛmɛ nɛmɛ, parce que weleli ka ca ne ma. Ani n'i bɛna kuma fɔ, ani n'i bɛna vocal fɔ, kana vocal janya. N'i y'a janya, tan tɛ ne bolo k'a lamɛn, ne ka kow ka ca. Donc o la, a b'a tɛgɛ kɔrɔta, n bɛna duwawu kɛ ne ni aw ye. N bɛna duwawu min kɛ fana, duwawu in bɛ jaabi. E min furu, i tɛ furu la, ou bien i cɛ de banni la, ou bien fana e min kamanagan min b'i la diɲɛ dugukolo kan, kamanagan o kamanagan, ni moriya de b'a kɛ. Ɔ, Amiruso bɛna duwawu kɛ e ye, ka duwawu kɛ n yɛrɛ ye fana. O kɔfɛ, n'i ye n sɔrɔ fana, Ala bɛ sɔn, a ko bɛ dilan, ou bien n'i ye n ye fana, a bɛ dilan. Donc an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ye diɲɛ da ka bɔ su ni tile la, Ala k'an sɔn fɛn d'a ma. An bɛ min ɲini su ni tile kɔnɔ, Ala k'o d'a ma. Ala ye diɲɛ da k'a da ka bɔ su ni tile la, su ni tile, an bɛ siran min ɲɛ, Ala k'an kisi a ma. Yarabi, kuranɛ a barika, Ala k'o da an ka kow la. An bɛ siran min ɲɛ, Ala k'an kisi a ma. Salli ala Muhammadil Mustafa, a denkɛ, a balimakɛ, Amiruso tile kelen mori.